Ambalmao anula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC Amerique faba kɔnɔ VOA Bambara ka soba kɔnɔ VOA Bambara soba kɔnɔ yɛrɛ côté n'o ye studio 6 ye nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Washington DC n'o ye Amerique faba ye an ka bi jamukan o kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan a jirala k'a fɔ ko Gao Mali kɔrɔnfɛla la sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛ pankuru kelen dɔ binna a wulitɔla o kɔfɛ an bɛna DIRPA n'o ye sɔrɔdasifiniw ka kunnafoni diso gansili ye olu ye kunnafoni baro sigi kɛ ka ɲɛsin lakana lahalaw kan jamana kɔnɔna na Ponge n'o ye Mali dɔgɔtɔrɔsoba ye dɔgɔtɔrɔw kɔni ka lafasali tɔn olu ye dɔgɔkun kelen wuli ka jɔ baara daminɛ bi CEDEAO olu ka ciden kulu dɔ bɛ Wagadugu bi bina Ukraine o kɛlɛ lahalaw an bɛna kumaw fana kan ka farajɛ jamanaw ka keleyantɔ n'o Union Européenne olu ka haminanko ka ɲɛsi Tchad furancɛ fanga ka ayiwa sarati janyali kan ani kalan o daminɛna Mali kɔnɔna na an bɛ taa Yuwaru ani Koro n'olu ye jamana camancɛ yanfan la ka kunnafoni fana latigɛ ka fara an ka bidon farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kan Saka Traoré bolo ka bɔ Bamako. Bi sɔgɔma a jirala k'a fɔ ko Mali finitigiw ka kɛlɛkɛ pankuru dɔ binna a wulitɔla Gao pankuru juguyɔrɔ fan na VOA Bambara l'accident ka bɔ Gao n'o ye Boubacar Touré ale b'o lakalen an ka lamɛn. Amadu daɲo k'a fɔ ko bi sɔgɔma Mali ka sardasiw ka avion kelen binna kan fanfɛla la Barajal i bɛ se ka mun fɔ n ye nin ko nin la. Bi tarata donya in na octobre kalo tile 4 nɛgɛ ka ɲɛ 9 tɛmɛnen kɔ ni sanga ɲɛ 30 ye Mali sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛ pankurun dɔ ale kɔni bɔra ka bi Gao kan dafɛla la a ɲɛfɔra an ɲɛ cogoya min na ko kɛlɛkɛ pankurun in kun taara baara dɔw la a seginen kɔfɛ a kan ka segin tuguni ka taga baara wɛrɛw kɛ sɔrɔdasiya bunaku kɔnɔ a wulilen sanga fitini kɔfɛ a dafirila duguma wa a binna yɔrɔ min na o ni kan yɔrɔ man jan kosɛbɛ mun de y'a sababuya ye kunnafoniw ma jɛya anw ɲɛ fɔlɔ nka kunnafoni kɔni minnu jɛlen don n'an sera ka min kɔni sɔrɔ olu y'a yira n na k'a fɔ ko maa kelen n'o ye pankuru in bolibaga ye ale nin tora la ani maa 10 olu banana pankuru in binni na o maa 10 ninnu kɔnɔna na sivili maa 3 b'a la wa kunnafoniya minnu sɔrɔla n'olu fana jɛlen don o y'a yira n na k'a fɔ ko pankuru in ye pankurun kura ye a sɔrɔla Mali finitigilakaw fɛ a ma mɛn kosɛbɛ. Gao VOA Bambara tɔgɔ la Boubacar Touré. Ayiwa an bɛ segin ka na Bamako Mali faba kɔnɔ n'a yirala k'a fɔ ko DIRPA n'o ye finitigiw ka kunnafoni diso ye olu ye kunnafoni baro sigi kɛ bi ka ayiwa hakilinaw jamana fanga ka hakilinaw lakodɔnya Mali sɔrɔdasiw ye wale minnu kɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw na a fana na u ye ayiwa kɛlɛ minnu kɛ jatigɛ walebagaw bolo o hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mariam Kuyate ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Walasa Mali woromasiri taabaw ka baara kɛlen o ka lakodɔn jamanadenw fɛ o ka kunnafoni di soba n'o ye DIRPA ye o bɛ baro sigi kɛ ni kunnafoni dilaw ye kalo o kalo septembre kalo min tɛmɛlen filɛ wurikajɔ ni cɛsiri minnu kɛla jamana kɔrɔn fɛ cɛmancɛ bolo kɔnɔ ani ka taa se tilebiyanfan ma Sulemani Danbele n'ale ye DIRPA ɲɛma ye a ye o kunnafoni lase. Nin kalo tɛmɛnen dɔrɔn na an ye jatigɛ wale mɔgɔ 73 an y'o de neutraliser donc n'i ye interpellé lajɛ bi na an ye mɔgɔ 156 de wele donc moto 60 o de minɛna ou bien u jenina maramafɛn o 25 de minɛna nin kalo la dugu jukɔrɔ mugu jugu n'i y'o jate minɛ nin kalo in na an ye 32 an y'o de lakari centre ye mɔgɔ 4 an ka faama mɔgɔ 4 de bɔnɛna nin na mais kɔsa in na an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ jatigɛwale mɔgɔ ninnu bɛ ka na Kayi région na entre la région de Nara Kolokani ka taa fo Kayi mais o jateminɛ kɛla mais a b'a ye tile 2 in fana na changement bɛ don o la. DIRPA ɲɛma ka kuma kɔnɔ n'o ye Sulemani Danbele ye a y'a yira k'a fɔ ko armée Mali bɛ ka gɛrɛntɛ sigi kosɛbɛ nin waati in na jatigɛwale tigilamaw kan. An bɛ ka taa u nɔfɛ k'u ɲini u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u ɲini n'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka se ka dankari k'u la
an ka se ka dangari kɛ u sigiyɔrɔw la, an ka se ka dangari kɛ fɛnɛ maa o maa n'o de bɛ yen n'u bɛ dɛmɛ d'u ma. Armée malienne bɛ k'o de kɛ bi. Ka kɛɲɛ ni fariya tigilamaaw ka waliya juguw ye, sɛnɛ o kun tɛ ka lawaliya Mali sigida caman kɔnɔ, nka ko bi caman bɔla o gɛlɛyaw la. Sɛnɛ tun tiɲɛna cogo min na salon, opération bɛ ka kɛ fan o fan, an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi bi n'an ye office du Niger yɛrɛ ta, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ salon gɛlɛya minnu tun bɛ yen, an m'a fɔ gɛlɛya tɛ yen dɛ, gɛlɛya bɛ yen hali bi, mais camanba de bɔra gɛlɛyaw la. Bibi na population fɛnɛ n'i y'a ta k'a lajɛ salon ou bien a kalo dama dama ye bi ye, population tun tɛ se ka ko minnu kɛ, u tɛ se ka taama mun kɛ dugu ni dugu cɛ, u tɛ se ka taama mun kɛ k'u ka baaraw kɛ. Bibi an bɛ se k'a fɔ ko o bɛɛ bɛ se la ka kɛ. Soldasiw ka kunnafoni di soba ɲɛma ka fɔ la ko jamana ɲɛmaw ye dɛmɛ mun don armée ma ni kɛlɛkɛminɛnw ye n'o yɛrɛ ma dogo maa si la, k'o kɛla sababu ye ka dɔ fara soldasiw ka fanga an'u ka cɛsiri kan jihadi kɛlɛ la. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. Halisa Bamako ni kunnafoni b'a yira k'a fɔ ko ayiwa lopitani ba n'o ye Ponge olu ka dɔgɔtɔrɔ lafasali tɔn u ye dɔgɔkun kelen baara bila cari daminɛ bi. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako, Mohamed Daɲogo ale b'a walawala an ka lamɛn. Kunun tɛnɛ hôpital Ponge ale dɔgɔtɔrɔw ka lafasa tɔn bɛ n'o ɲama ye Gida Landuru ye, olu ye baarabila kɛ. O baarabila min a bɛ daminɛ i ka dɔn tɛnɛ ka taa laban fo jumadon. Kun jumɛn na ni baarabila in kɛra, Gida Landuru a b'o ɲɛfɔ an ye. Dɔgɔtɔrɔso min n'o ye Ponge o de kun ye dɔgɔtɔrɔso laban an bɛ se ka taa fɛnw kɛ yɔrɔ min na. A kɛra dɔgɔtɔrɔso ye mun nɔgɔ ka ca, mun analyse dɔw bɛ yen hali ni mɔgɔw kan ka opérer, analyse minnu kan ka kɛ ka jolijɔ bana lajɛ a tigi la pour que ka se ka opérer, an ye kalo 2 ɲɔgɔnna kɛ o tɛ sɔrɔ. Waati o waati mɔgɔw bɛ na n'u kan k'u ka radio kɛ, a bɛ fɔ ko film banna, ou bien waati dɔw la hali ka yɛrɛ dimiw lajɛ dɔrɔn olu tɛ se ka kɛ. Bi tarata an y'an senfa ka se Ponge dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna la, an ni Fode Sinayoko an n'ale ɲɔgɔn ye, ale fana bɛ lafasatɔn wɛrɛ la mun ni Gida Landuru ta tɛ kelen ye. Ale y'a yira k'a fɔ baara kɔni o bɛ ka kɛ Ponge dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la. An k'a lamɛn. Yan nɔ an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Baarabila ko kuma min bɛ ka fɔ tiɲɛna a maloya b'an yɛrɛ la, a kuma ka to ka fɔ réseau sanfɛ sɔni sɔn k'a fɔ ko baarabila bɛ Ponge, ka d'a kan jamana ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'u seko min kɛ Ponge minɛnko ta fan fɛ, surtout kɛnɛyaso ministre a bɛ ka min kɛ bi ka wulikajɔ min kɛ ka minɛn di dɔgɔtɔrɔsow ma. Donc o bɛɛ kɔfɛ an ka tila ka nin kuma sugu mɛn an tulo la, mais fo population k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ damadɔni de hakilina ye nin ye, u bɛ nin kuma jugu ninnu fɔ bɔlɔlɔw ni arajoso dɔw sanfɛ k'a fɔ ko grève bɛ Ponge. Gida Landuru ka fɔ la u ka nin baarabila min filɛ nin ye, kun wɛrɛw b'a la mun ni dɔgɔtɔrɔso minɛnw yɛrɛ o tɛ kelen ye. An ka lamɛn o dɔw kan. 2006 ka na 2011 la a fɔra mɔgɔw ka wari fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka yɔrɔ dɔ ɲini ka d'u ma. Mɔgɔ 348 olu de ye wari fara ɲɔgɔn kan, a bɛ tɛmɛ 300 millions kan. Donc o mɔgɔ 348 in na mɔgɔ 446 ɲɔgɔnna bɛ yen hali bi u ka yɔrɔ ko ma ɲɛnabɔ. Dɔw tanyana, dɔw taara retraite la k'a sɔrɔ u ka yɔrɔ ko ma ɲɛnabɔ. Yɔrɔ ma ɲɛnabɔ, wari ma sɔrɔ. Donc an ko k'o tɛ se ka ɲɛ, an bɛ wele ka jɔ kɛ pour que k'an ka hakɛw ɲini o la. An selen Ponge, mun ye Ponge ɲamaba yɛrɛ Professeur Dial ale tun bɔlen don, nka n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ, a y'a yira k'a fɔ ale ka baarayɔrɔ kɔni kɔnɔna la foyi tɛ yen wa baara kɔni olu bɛ ka kɛ. Nka Gida Landuru ale ka fɔ la u ka laɲiniw n'olu ma sabati, don n'a nataw la nin baarabila in u na a kurakuraya tuguni. Mohamed Daɲoko, VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Bi tarata don farafinagun tileyanfɛn jamanaw ka nafasɔsɔ jɛkulu n'o ye CEDEAO o ka ciden jɛkulu dɔ bɛ Wagadugu taama la ɲɔgɔnya la ayiwa ni Burkina Faso fangakuratigi mɔgɔw ye ka masɔrɔ jamanadenw bɔra siraba kan nisɔngoya wulikajɔ la u ka nali la. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Wagadugu Kadɛri Tarawele ale b'a lahalayaw ɲɛfɔ an ye, an k'a lamɛn.
Burkina Faso ngo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu kɔnɔ kabi n'a fɔra ko CEDEAO farafina jɛnkuluba min bɛ tilebin kan fɛ n'ale bɛ adamaden kow kofɔ ani nafolo kow kofɔ kabi a fɔra ko olu ka lasigiden dɔw kɛ ka na Wagadugu yaasa ka se ka na sigikafɔ kɛ ni fangakura ɲɛmaaw ye fasodenw bɛ wuli ka jɔra ani ka sira bananbiri ni maa ninnu ɲɛfɛ. Maa minnu ye wuli ka jɔ kɛ olu ko o ma jɛn ni CEDEAO ka politiki sira taamakow ye ani ka jamanaw wajibiya u ka fanga di maa gwansanw ma. Ibrahim Ouedraogo ye tari kɛ nin wuli ka jɔ nin na. Sɔgɔmada in na an bɔra parce que depuis le 30 an kɛnɛma. Voilà, c'est la continuité aujourd'hui du mariage entre l'armée et sa population. Abdul Aziz Ouedraogo ko nusɔngoya fosi ti fasodenw ni CEDEAO cɛ nka olu bɛ fɛ fasodenw bɛɛ ka se ka bɔ ka na lamɛn CEDEAO nana kuma min fɔ jamana kura ɲɛmaaw ye. An nana bi don nani ka yira k'a fɔ ko surasiw minnu ye fanga ta Ibrahim Traoré n'a kɔfɛmɔgɔw donc CEDEAO mɔgɔ nana k'a bɛ n'o ye donc an jamaw wele ko jama kana kɛ tubabu ko témoin CEDEAO nana mun fɔ an ka nouvelle autorité ye Ibrahim n'a kɔfɛmɔgɔw ye donc an bɛ yan an m'a fɔ k'an tɛ CEDEAO fɛ an y'a fɔ ni CEDEAO bɛ na yan a ka kɛ CEDEAO bɛ na jama Burkinabé denw kosɔn a ka na président kosɔn ko bɛɛ ka bɔ ka na kana kɛ témoin ye o ye tubabukan ye ka kɛ témoin ye min nana kɛ CEDEAO nana min fɔ an ka se k'o lamɛn. K'a ta nɛgɛ kaɲa 10 sɔgɔmada fɛ fo ka n'a bila lansara sirinin kɔ a ma lɔn CEDEAO ani capitaine Ibrahim Traoré bɛ kuma jumɛn de ɲɛfɔra ɲɔgɔn ye. Ali bele kibaruya foyi ma sɔrɔ ninnu ka ɲɔgɔn ye nin na nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Halisa Malikura kunnafoni duniya fan wɛrɛ la an bɛ taa Ukraine jamana na n'a yirara k'a fɔ ko Ukraine finitigi u ka jamana dugumisɛnnin caman minɛ Rusila cɛdenw bolo jamana worodugu yan fan la. VOA Bambara kunnafoni lasela Mariam Traoré bɛ a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Kherson mara n'a filɛ nin ye Ukraine jamana worodugu yan fan fɛ de kɛra marabolo fɔlɔ ye minnu wulila ka Kiev kɔkɔrɔma don n'u binna février kalo waati Rusila jamana finitigiw donnen kɔfɛ u ka jamana kɔnɔ nka Ukraine jamana finitigiw sera nin waati laban ninnu na ka dɔ fara u ka wulikajɔ fanga kan nin y'o kalo damadɔ ye walasa ka se k'u ka jamana minɛ ko kura. Kirill Stremusov ale min ye Kherson mara ɲɛmɔgɔ dankan ye min sigira Moscow jamana fɛ y'a lase ko an ka wulikajɔ ani ka fara an ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankuluw kan bɛɛ ka juguw gosi minnu donna Rusila jamana ka dugukolo yɛrɛma hɔrɔnyalen kan kun foyi tɛ jawuli la a ye min fara kan a ka kunnafoni di senfɛ ka taa a marabolo sigibagaw ma yɔrɔ min bɛ bajalanfinman kan n'a bɛ wele ko Mer Rouge min kunnafoniw latɛmɛna bɔlɔlɔ siraw caman kan fɛɛrɛ minnu yelen don Kherson mara kɔnɔ bɛna sɔn ka Kremlin ka fɛtaw bagabaga u kelen kɔfɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen ka laseliw kɛ ka fɔ В соответствии с указом президента Российской Федерации с 21 сентября. Ko Russie jamana ka fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele ko Fédération de Russie u ka ni marabolo yiriwalenba in kɔnɔ ni sɛnɛ ye min dugu sigibaga tun bɛ taa mɔgɔ miliyɔn 1 hakɛ la ka kɔn nin kɛlɛ in ye Russie kunnafoni di gafew ni kunnafoni di sow olu ka kunnafoni diw senfɛ kɔni ma kunnafoni jɔnjɔn foyi di min bɛ se ka seereyaw di n'o dɔ bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ sira fɛ finitigiw minnu cogoya ma se ka dɔn kɔni wulila ka dan kari Russie jamana ɲɛmɔgɔ dɔw la minnu tun kɛlen don ka ni marabolo kɔnɔna in minɛ o waati kelen y'a sɔrɔ
Ukraine jamana finitigiw fɛnɛ wulila babili belebele minnu bɛ tɛmɛ ji kan k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ min bɛna sɔn ka Rusila jamana finitigiw caman bin u ka janw kɔnɔ. Vladimir Saldo min lakodɔnnenba don n'a ka kunnafoni di ye a sɔnna ma ɲininkali dɔ kɔnɔ ko Ukraine jamana finitigiw tun ye wulikajɔ kɛ ka janfa kosɛbɛ u ka jamana kɔrɔnfɛn fanfɛla la. Dugudennin na min bɛ wele ko Dukshani n'o filɛ nin ye Diner o bajalan kan a y'a lajɛya o de senfɛ k'a fɔ ko nin wulikajɔ minnu kɛra kuntagala ma janya wa fɛnɛ ko Rusila finitigiw sera ka Ukraine jamana finitigiw gɛn ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ka laseliw senfɛ min kɛra kunu tɛnɛn wula fɛ kɔni y'a lase k'a fɔ k'u ka dugumisɛnnin caman ani duguba dɔw caman sera ka minɛ ka bɔ Rusila finitigiw bolo u ka marabolo kɔnɔna dɔw la. Нашої армії, усіх наших захисників є нові звільнені населені пункти. Nin tun ye Mariam Traoré de kumakan ye an ka foli b'a ye. Ayiwa karidon farajɛ jamanaw ka keleyatɔn n'o Union Européenne u y'u ka haminanko jira ka ɲɛsi Tchad furancɛ fanga ma latigɛ kan ko u ka sarati bɛna lajan walasa ka finitigi ɲɛmɔgɔ Mahatma Déby Itno ko k'a kɛ cɛbɔ ye a jamanatigiya la. VOA Banbara fasɛribaga n'o ye Kayetu Traoré ale b'a ɲɛfɔ yan an k'a lamɛn. A danatigɛli in kɛra u ka dialogue national de réconciliation nationale jamanadenw faralen ɲɔgɔn kan ka kulu min bila sen kan ka bɛn ani keleya kumaw labɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛla la fɛ nka fanga garadabagaw ani faso jamajɛkulu ka fara bamanci marifatigi kulu filaw kan sema ye a danatigɛli ninnu na sabila olu ko k'u tɛ a ko kɔnɔna na nazarala keleya tɔnba Union Européenne ye a ka hamina yira kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ ka kɛ ni tɔnsigi ni danatigɛli kan dɔw ye minnu bɛ tali kɛ kalata nataw kan ko u tɛna misali ta kɛ farafina keleya tɔnba ka kulu min bɛ bɛn ani keleyaw baaraw kɛ ka lasilikanw fɛ ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga kuntala koɲaw ye ani a furancɛ fanga tigiw ka cɛbɔya kalata nata ninnu na ni laseli kɛra nazarala keleya tɔnba ani Faransi, Allemagne, Espagne ani Pays-Bas ka lasigidenw fɛ minnu bɛ Tchad jamana kan septembre kalo tile 19 tɛmɛlen in na nazarala keleya tɔnba ye laɲini kɛ fanga darakilikɛlaw fanga bɛ minnu bolo nin waati in na fɛ ko u ka furancɛ fanga ka kalo 18 kuntala latigɛlen siraw taama ani fɛnɛ u ye a wele kan gɛlɛn bila u ma k'a fɔ u ɲɛna ko conseil militaire de transition CMT mɔgɔw tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye kalata nata ninnu na ka sibiridon danatigɛliw la dialogue de réconciliation nationale ma sɔn ka tɛmɛ u sira fɔlen ninnu fɛ n'o ye farafina keleya tɔnba fɛnɛ ka siraw dayiralen ye u la u ye san 2 janya fara furancɛ fanga kuntalaw kan ne ka tila ka yamaruya di Mahamat Déby ma a ka se kɛ cɛbɔ ye kalata nataw la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. O fana na a jirala k'a fɔ ko Rusiya jamanatigi n'o ye Vladimir Poutine ale kumana nɛgɛjuru fɛ tarata don na ni Mali finitigi fanga ɲɛmɔgɔ ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'a fɔ ko ale b'a fɛ ka Rusila nɔgɔ walima ayiwa bagaji n'an b'a wele ko engrais o balalen farajɛ jamanaw la ɲangili bere kama k'o di Mali ma fu ayiwa Rusi ka fɛrɛtigɛ la ko ka ɲɛsi jamanaw ma minnu ma mago bɛ ni Rusi nɔgɔ toni 300 ɲɔgɔnna na minnu datugulen don farajɛ jamanaw la. Sisan an bɛ segin ka na VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye. Mali ka kalanden caman ye l'école sira taama kura la kabini tɛnɛndon na. Ayiwa jamana caman cɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnna Yuwaru marabolo la VOA Banbara lasigiden n'o ye ayiwa an balimakɛ Gurdo Bokun ale bɛna kunnafoni lakalaya ka bɔ Yuwaru an k'a lamɛn. Ka kɛɲɛ ni jamana in fantan ni naani bɛɛ lajɛlen ye kalanw daminɛna anw fɛ nɔ bi sɔgɔmadanin na octobre kalo tile 3 nka anw fɛ nɔ Yuwaru dugu kɔnɔna kelen pewu de ko don ni o ye groupe scolaire Amadou Faye ye Yuwaru Wuro ani Yuwaru lycée. Faamaw kun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka baara daminɛ seereya k'an bɛ kɔrɔɲɔ ale ye école den soma ye. Moi je souhaite à ce que l'autorité ka laɲini bi ye jamana marabagaw olu ka se ka fangaba sɔrɔ ka lakana sabati jamana in fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa kalan bɛ se ka kɛ i n'a fɔ a ka kan cogo min école minnu dayɛlɛlen filɛ anw fɛ yan dugu in kɔnɔ ne b'a fɔ a ka dɔgɔn kojugu a san 10 de filɛ nin ye écoliso 56 de ɲɔngirilen filɛ nin ye Abdoulaye Balo ale ye Yuwaru kapu ɲɛmɔgɔ ye. Baliya de kɛra sababu ye ni école ninnu dayɛlɛ mais ni bɛn kɛra dɔrɔn c'est sûr que école ninnu bɛ dayɛlɛ ni école ninnu dayɛlɛ dɔrɔn état bi solution bɛɛ ɲini pour que maître ka taa u ka école. Kalan ye jamana yiriwa nguluman fɔlɔ de ye Abdurahmane Kulubali ale kun bɛ kɛnɛ kan Yuwaru préfet tɔgɔ la. An kɔni an b'a ɲini an ka
jamana ɲɛmɔgɔw fɛ donc u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na tant que basigi mana donc kalanko a tɛ sabati parce que n'an y'a jateminɛ sisan mɔgɔ fɛn o fɛn kalanden fɛn o fɛn kuma anw fɛ yan Wɔri a caman taara fan wɛrɛ de fɛ. Wɔri maabaw la kɛnɛ kan min ye dugutigi ye n'u cɛ cawo ale fana ma to kɔ dantigɛliw la. Kalanbali dibi de don aw dun tɛ dibi ye fɛn kelen kɔnɔ ne nisɔndiya aw bɛɛ nisɔndiyalen don a y'a ye sisan a y'a bɛɛ minnu bɛ a y'a bɛɛ fɔ u kalanna de u sera ka k'a ye koyi n'u ma kalan u tɛ k'a ye dɛ n'i ma kalan a ka gɛlɛn dɛ donc aw b'aw bama aw bɛ kalan aw b'a timinadiya sira in a ka jan dɛ. Laseliw la bi sɔgɔmadani na kɛnɛ kan tabali gosira ka ɲɛsin école karamɔgɔw ma minnu sen ma se ka kɛnɛ sɔrɔ yaasa denmisɛnninw bɛ se ka bila u ka hakɛya kɔnɔ cogo min. VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wɔri groupe Bokum ka laseli. Waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye o de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ a n'a lamini na VOA Afrique. Ayiwa VOA Afrique kunnafoni bɛ sen na halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ 102 FM Bamako a n'a lamini na Bugunikaw an bɛ sɔrɔ radio Kumase kan fiɲɛ turukala 92 kan Moptikaw an bɛ sɔrɔ radio Orona na fiɲɛ turukala 93 ani tomi 2 kan Tunbutukaw an bɛ sɔrɔ 93 ani tomi 2 kan ayiwa an bɛ sɔrɔ Gao 106 oni tomi 1 sisan nɔ fana an bɛ sɔrɔ Abidjan ka taa tɛnɛndon fo jumadon na oni Wagadugu fiɲɛ turukala 99 kan ayiwa Wagadugu ta o ye 106 ani tomi 2 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye www.voabambara.com walima an bɛ sɔrɔ an fɛ fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye VOA Bambara page kan halisa an bɛ Mali kura jɛmukan de kɛnɛ kan sisan an bɛ segin kalanko yɛrɛ la a talen don halisa an bɛ segin ka taa Mali jamana camancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnna Koro olu bɛ dɔ fɔ ɲɛna école taara waati min na ani lahalaya minnu kɔnɔ VOA Bambara lasigiden ka bɔ Koro n'o ye Tidiane Ouedraogo ale bɛna o lakale an ye an k'a lamɛn. I n'a fɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen Koro ni Bankas kalansow kɔni dayɛlɛ ko kura ye bi ntɛnɛn octobre kalo tile 3 san 2022 Balakisa Dama ale ye kalanden dɔ ye Koro a b'o sɛbɛntiya an ye. Ne ye kalanden ɲina misali ne ye kalan kɛ 8e na ɲina ne pasera ka taa 9e na n bɛ n cɛsiri ka kalan kɛ walasa n ka DEF sɔrɔ. Nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna ni jɔnjɔn yɛlɛli ye. Kɛnɛ in kɔnɔna na Koro préfet maire lakaw ale ni président du conseil de cercle ka fara kapo ɲɛmɔgɔw kan olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Commandant Abdoulaye Bouré ale kun ye kɛnɛ kuntigi ale ye Koro préfet. Ka denmisɛnninw bilasira u ka taa école la. I y'a fɔ cogo min na lakana bɛ ka sabati dɔɔni dɔɔni parce que taa ni ka segin bɛ ka sabati. Donc o b'a yira k'a fɔ ko an bɛ se ka dɔ fara an ka école taabolo kan an ka kalan taabolo kan hali bi. Minnu kalanso minnu datugulen don ka dɔw dayɛlɛ o la walasa kalan ka se ka sabati bɛɛ ka se ka taa école la. Baɲumankɛtɔnw fana ma to ko nin kɔnɛ in kɔnɔna na. Musa Fane Samake ale ye baɲumankɛtɔn dɔ ye olu bɛ kalanden dɛmɛ minnu dɛsɛlen don ani minnu bɔra u ka sigiyɔrɔ la. Donc ka fara olu kan denmisɛnnin minnu fana n'u bɛ san 8 ka taa san 12 la donc ni u ka école tiɲɛna sira la ou bien ni minnu garijɛgɛ ma se ka kɛ ka don école la an ye baara dɔ fana sigi sen kan n'a bɛ f'o ma ko centre SSAP walasa ka se k'o denmisɛnnin ninnu récupérer cogo min na ka se k'u bila ka don école la tugun ka kalan ko kunna u lasegin ka taa école la tugun. Kalan o kɔni daminɛna ko kura ye nka b'a la baw kalanso caman olu datugulen don. Bashiru Gindo ale kɔni bɔra ka sigiyɔrɔ la lakanabaliya kama a bɛ Koro a bɛ welewele kan di ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. An ka kalanko kɔni jɔlen don dɛ comme mankan sababu y'a kɛ kalan jɔlen don. Bon an kɔni ka laɲini ye mun ye jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'u hakili to an ka dugu élèvedenw fana ma quoi. Bon ne bɔra yen nɔ a mɛnna à peu près 2016 comme ça mais an tɛ ka kalan nka a bɛ ɲini ka san 7 kɔni bɔ sisan. Salimata Sise ale ye camancɛ kalanden dɔ ye n'o ye lycée Abira Goro ye. Ne tɔgɔ
tɔgɔ ye Salimata Sise de ne bɛ se Abire Goro de fɛ. Salon ne kun tɛ man de ne passer ka taa 11e na ne nisɔndiyalen. Lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka kalanso caman datugu. Karamɔgɔ dɔw bɛ siran ka taa kalanyɔrɔw la. Anbarba Tembeli ale ye karamɔgɔw ka lafasatɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye. An kalanko an kɔni y'a daminɛ i y'a fɔ cogo min gɛlɛyaba de b'an kan n'i y'a lajɛ lakana sira la an kɔni ye ekɔli caman dayɛlɛ nka hali bi a b'an kɔnɔ minnu datugulen don k'a bɛɛ dayɛlɛ nka gɛlɛya b'an kan dɛ lakanako insécurité barika bonyani don yɛrɛ de mais dɔɔni ni Ala sɔnna n'an farala ɲɔgɔn kan an na se ka dayɛlɛ. Bɛɛ lajɛlen kɔni jigi b'a kan lakana u ka se ka na denmisɛnninw ka se k'u ka hakɛya sɔrɔ n'o ye kalan ye. Tijani Wedraugu VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Ni Madame Diallo Aïda Kone seko ani donko olu ka hakɛ bɛ fasa soba mun kɔnɔ ni olu ka ɲɛmɔgɔ ye. A y'aw sɔgɔ VOA ka seko ani donko kɛnɛ kan farafina fɔli ni kɛnɛ dumanba tilegan fɛ ka ta nɛgɛ kaɲɛ 13 ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 14 ma. Ne ni n ka artiste Mali seko ani Mali donko o bɛ fɛsɛfɛsɛ kɛnɛ mun kan a y'aw sɔgɔ VOA la ni kɛnɛ dumanba in kana fɔ maliyɛn den si kɔ. A bɛ kɛ don jumɛn araba ka ta nɛgɛ ɲɛ 1 ka taa se nɛgɛ ɲɛ 2 ma tilegan fɛ. Mɔgɔ mun ma araba sɔrɔ i b'a kɛ de ye i bɛ sibiri makɔnɔ kari tɛnɛ o waati kelen ninnu na i b'i sɔgɔ VOA Afrique kan émission bɛ kɛ Facebook kan direct la VOA Bambara. Plus de chômage, plus de souffrance. Ayiwa sisan an bɛ bi tarata don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ani senatolantan farafina bunnagun kan lamɛn Saka Tarawele olu ka bɔ. Denmisɛnnin senatolantan bunnagun kan farafina gun kan CAN U17 Algérie san wɛrɛ 2023 éliminatoire ɲɔgɔndanw bɛ sen na. U17 farafina denmisɛnninw don minnu si ma tɛmɛ san 17 kan olu de bɛ ɲɔgɔndan na. Mali denmisɛnninw b'a la. Mali bɛ kulu min kɔnɔna na o tɔgɔ UFOA o ɲɔgɔndanw bɛ sen na Mauritanie jamana kan. Kunun tɛnɛ octobre kalo tile 3 san 2022 Mali ye se sɔrɔ kosɛbɛ Cap Vert kan. Mali cɛli 7 Cap Vert kanankolo. Mali degeli karamɔgɔ Sumela Kulubali y'a yira ko laɲini ye kelen de ye ka se sɔrɔ ka ye san wɛrɛ 2023 Algérie jamana kan ɲɔgɔndanba in na. N'an ko ka qualifier ka taa Algérie san wɛrɛ. Aujourd'hui on est bien rentré dans les compétitions. Le Cap Vert n'est pas tugu ɲana kulongana ka sababu kɛ an ye sɛbɛn ɲuman ta Cap Vert ale kan. O t'a yira ko Cap Vert ale tɛ jɛkuluba ye. An ye baara mun sigi sen kan dolantan in kɔnɔna na o de ɲana mun ye denmisɛnninw bolo. An ye dolantan sigiden caman lajɛ dolantan in kɔnɔna na an bɛ se ka minnu lajɛ dolantan wɛrɛ kɔnɔna na an na kun tɛ dɔwɛrɛ o kɔni an bɛ se ka qualification sɔrɔ cogo min na. Jɛkulu fɛn fɛn kɔni n'an n'o kɔni bɛ bɛn an bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan an bɛ se ka sɛbɛya sɔrɔ ka taa ni qualification ye. Mais de continuer l'aventure et puis voilà se qualifier. Mali ka boko filanan sini araba don octobre kalo tile 5 san 2022 Sénégal ni Mali de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. Ɲɔgɔndan yɛrɛ daminɛna octobre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen a bɛ kuncɛ kari nata octobre kalo tile 9 san 2022 in na. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Ayiwa ni bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan jɛmukan labɛnna o balimakɛ Cheikh Thioro ani Senimu Keyita fɛ ne kɛrɛfɛ juru tun b'a balimakɛ Patrick bolo ni jɛmukan lasera ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tuloma jɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.